maaw tun sigilen tɛ n'a a ye nka u bɛ bɔ mun kalama u ɲɛ bɛ mototigiw olu caman na mun ye dugu kɔnɔna la ayiwa an b'a ye k'a fɔ o tɛmɛnen kɔfɛ sanganin na i ye kunkanw olu caman ko o mɛnna maaw fɛ maaw kɔni tora dogolen u ka so kɔnɔna la nka ko in yɛrɛ a kɛra cogo jumɛn de la Abdul Karim Sow. Moto caman baw tɛmɛnen u kɛlen k'u ka fariw faga mais après quand on a vu que vraiment a tɛ ka ban 10 minutes après il y a eu des coups de feu. Donc, c'est au niveau de la gendarmerie où il y a beaucoup de Kelentarani Kaime Fafela vers le gouvernorat. Et ensuite, groupe Kelen, on a la gendarmerie la Kelendo pour Tarani et Sudonoro Fafela pour aller vers le camp militaire. Donc, le coup de feu échangé. Bilan koni Ouga ma bisaba nyona olufara. Mimina fana obi fana ka mnyeka bisaba bo. Anuka moto fana bisaba bo. Anuka kekipina munu e marafawi. Roquetou et Fanat Bougolo. Bon, gouverneur à niveau là, où il est Moulikele, Ani Katarenkele, où il est non. Gendarmerie niveau là, il y a Marafati, ka Kofa Mbeke Oué, Ani Kauka Porto Kari. Silanya Tumbe, Nyonga ou Sukuna, Sabula, Folola, Unabi, Nyoroka Fuima Boala. Ongazin, Angelenka, Ukani Barabaini, Mo Bisaba Aniko Kofa, Kado Mine, Kwamoto Minula. An bɛ fari foni donc an bɛ waati min ko sa bɛɛ lajɛlen nisɔndiyalen don da an ka lakanabaaw ka nin baaraba kelen kan sugu bɔra bitigiw dayɛlɛla magasinw dayɛlɛla bɛɛ taara i ka baara la. Bido in na an bɛ se k'a fɔ basigi o nana ka kɛɲɛ ni wulikajɔ ni cɛsiri mu ko ni o kɛra Mali finitigilakaw fɛ. Isa Bakari Bacili ka bɔ Kayi VOA Bamanan o tɔgɔ la.